Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi juma ye juin kalo tile 23 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi kama kɔnɔ mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔ kana ma ni y'o waati selen a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw ma olu kɔni ye sɛbɛnfura bila ni k'a jira k'a fɔ k'u b'a da denmansa bɛɛ lajɛlen kulo kan ani kalandenw olu kulo kan k'a fɔ ko DEF kimɛli jaabiw olu kɔni bɛ bɔ sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati a bɛ sɔrɔ kalansow kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ale ye yɛrɛwolo debout sur rempart ni ka olu bisimila ni o ye Ben le cerveau ani Kemi Seba ni ale kɔni nalen don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye u taara ka t'u ka dɛmɛ ni ka o ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga o yɔrɔ ma ni k'a yira k'a fɔ ko bi juma juin kalo tile 23 u kɔni bɛna bɔli belebele ni ka o kɛ bɔli yɛrɛ kun ye fɛn min ye o de ye MINUSMA ka tali ka bɔ an ka jamana kɔnɔ teliyala ka taa ni ka o kɔkɔrɔma don. Sɔgɔmada an ka pankurunjigi kɛnɛba la ni o ye Modibo Keita ye Imam Mahmud Diko ale kɔni bɔlen Moritanikaw ka jamana o kɔnɔna la ni ka na an ka pankurunjigi kɛnɛba la an ka polisi minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ɲɛsinnen bɛ dankun koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma olu kɔni ye Imam Mahmud Diko ni ka ale ka dugutaga sɛbɛnfura n'an ko ma nanzarakan na ko passeport ka o kɔni ni ka o minala u y'a minala wagati min na sa a yɛrɛ kɔni ma gɛlɛya don a la a kɔni a tagara a ka so o nɔgɔni bɛɛ la. Maa minnu bɛ yen nɔ ni ɛrɛndimi bɛ olu la ni olu kɔni jeli o bɛ falen an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Colonel Asimi Goita ye a bɛna degun ni ka o ta ka bɔ olu kan ka sababuya kɛ a bɛna jeli yɛlɛma so 3 ni ka o jɔ an ka faba o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sigida 3nan a 4nan ka taga se a 5nan ma walasa maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni bɛ jeli yɛlɛma ko gɛlɛya la n'u bɛ taa pɔnze kɔni dɔgɔtɔrɔsoba la n'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye u bolo olu bɛna lafiya ni ka o sɔrɔ o kɔnɔna la. Tombouctou bolmafɛn bolilaw ka taga se a bolila baarakɛlaw ma olu ye kunnafonidilaw ni ka olu wele juin kalo tile 21 tɛmɛnen Tombouctoukaw olu fɛ yen nɔ welekun kun ye fɛn min ye sa o de ye k'a fɔ ko u cɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni minɛnen don ka wajibiya olu ka se ka labila n'u kɔni minɛna kabi mai kalo tile 2 san 2023 u ka fɔ la ko nin y'a tile 50 ani tile 9 de ni olu cakɛɲɔgɔn ni o ye bolmafɛn bolila 2 ka taga se degeden kalanden 2 ma ale ni bolila baarakɛla 5
olu ni olu kɔni be kiritigilamaw olu ka bolo ka hakili jigin k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni minɛna ka sababuya kɛ bolimafɛn sen fila kɛmɛ fila bɔɲɔgɔnko o de kɔni minɛna u ka bolimafɛn o kɔnɔna la o de kɔni minɛna u ka bolimafɛn o kɔnɔna la lakana tigilamaw olu fɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ nin ye o kalo 2 ye. Ka kunnafoni ni ka o datugusa fɛn min ye Kasim Traoré ye ni ale be baara kɛ radio Kiledu la a be bɔlɔlɔ sira fan bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Kasim Traoré kɔni ale ka baara o banna radio Kiledu o kɔnɔna la nka ni wagati in na maaw kɔni be ka u yɛrɛ ɲininka kun min na fɛn min ye Kasim Traoré ale kɔni bɔra radio Kiledu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ a ye san caman ni ka o de kɛ baara la radio in o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garsɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi jumadɔ in na ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni o jukɔrɔma donoba ni wagati in na terrain bɛ tunga lafiya ma olu bolo banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 terrain sɔngɔ ye sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo ero wari 573 i bɛ o bɔ n'o ye 573 o bɛ kalo 12 o de ma n'o mɔ ka suru e maa min ɲɛkɔrɔ sa 382 € o ye kalo 18 no o ye 18 mois ni kila terrain wari sara la wagati min na terrain ale be kita n'a ka di maa min fana ka terrain sara yɔrɔnin kelen n'o ye 4,500,000 i be se ka o fɛnɛ kɛ o t'a yira k'a fɔ ko ni bɛ fɛ ka terrain sara yɔrɔnin kelen ko dɔ bɛ bɔ terrain wari la terrain sɔngɔ ye 4,500,000 ni mɔgɔ min fɛ fana ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ ka tunga lafiya ka a jɔ a wari t'i bolo yɔrɔnin kelen o ka nɔgɔn ni wagati in na tunga lafiya mɔgɔ olu ka pari ni o ye tɔn ye o tɔgɔ sɛbɛnninw daminɛna san 2024 ye o ta ni bɛ fɛ ka i sen don o la sa ni villa simple de kadi e no F4 ye kalo kalo ibe euro wari 580 ni ka o de bɔ o bɛ miliyɔn 26 ma sefa la ni étage de kadi e mɔgɔ min fɛnɛ sa kalo kalo ibe euro wari 780 no 780 € o bɛ miliyɔn 42 ma n'a ka di k'i tɔgɔ sɛ i b'an wele an ka nɛgɛjurusira la walasa ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ n'o de 72 18 42 47 ye weleli o bɛ daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 o ma tunga lafiya ale nana tungaranke olu lafiyali kama sojɔko la ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.